Fula tele lajɛbagaw an ka foli b'aw ye. An ka jɛmukan bɛ sirabankan boli kan code de la route. Bi jɛmukan in na an y'a kanu ka kuma accident kan. Fɛn minnu bɛ na ni accident ye ani fɛn min bɛ se ka accident bali. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i ko sirabankan boli i bɛ fɛn saba de ta: bolimafɛn bolila, bolimafɛn ani siraba. Donc ni accident bɛ kɛ dɔrɔn a b'o fɛn saba de ni ɲɔgɔn cɛ. Mais jateminɛw y'a yira k'a fɔ bolimafɛn bolila de ta fanga ka bon ni a bɛɛ ye. Parce que moi, t'es code de la route don, ou t'as une code de la route don. C'est juste à cause de ça. Ouais. Bon, sariya labaton baliya de bɛ na ni accident ka caya. Parce que ni mɔgɔ min kan ka tɛmɛ yɔrɔ min na, ni k'i b'a forcer ka tɛmɛ yen, jagoya accident bɛ caya. Bon, n bɛ se k'a fɔ Jakarta accident a cayara. A kun ye min ye, n ka hakilinata n bɛ se k'a fɔ a fɔlɔ-fɔlɔ o ye min ye. Sisan an jeunes caman bɛ yen, Jakarta an ma boli. Normalement sani ka Jakarta boli, i bɛ taa fɔlɔ code de la route ka t'o kalan k'o dɔn. N'i y'o dɔn wagati min na, i bɛ sɔrɔ ka boli circulation na. Nka an bɛ don min na ko bi, an denmisɛnw bɛ yen, temps t'an bolo, n'an ye wari sɔrɔ dɔrɔn an ka taa moto san. Bon, moto n'i y'a san, siraba filɛ kunfɛ baara tɛ. Fɛn dɔ de bɛ yen f'i ka olu dɔn n'o ye siraba ka sariyaw ye pour que ka se ka boli siraba kan. Nka ne bolo accident min bɛ ka caya, an caman bɛ ka boli an kunfɛ bi. Fɛn min ye siraba ka sariyaw ye, an tɛ olu dɔn. N'an y'olu kalan k'o dɔn ko sariya bato, a ka ca Ala fɛ accident a bɛ dɔgɔya. Ba, an sera Monsieur Ba fɛ yen, promoteur de l'auto-école Tigana, a ka dɔ f'an ɲɛna accident mun bɛ na ni accident ye. I y'a fɔ cogo min na, accident ko ka ca, accident sababu ka ca. N'i ye jateminɛ kɛ accident yɛrɛ cogoya la, accident ko fɔlɔ-fɔlɔ o bɛ mobili bolibaga yɛrɛ kan. Parce que n'i ye a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ mobili bolibaga min bɛ mobili boli n'an b'a fɔ o ma conducteur, i bɛ taa sɔrɔ o de ka kan ka ko bɛɛ ɲɛ dɔn ka se ka min ka kan ka bali ani min ka kan ka kɛ mobili boli kɔnɔna na. Ni n ko mobili bolila ka kan ka lahala dɔw bɛ yen o ka kan ka kɛ o la, o lahalaw ka kan ka jateminɛ mobili bolila la, i n'a fɔ a yɛrɛ cogoyaw, a ka kɛnɛya fanfɛla la, hakili fanfɛla la, ani farikolo yɛrɛ cogoya fanfɛlaw la min bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ se ka hakili bɛ se ka sigi mobili yɛrɛ code de la route yɛrɛ batoli la ani mobili yɛrɛ bolicogo condition kɔnɔ. Ni n da sera mobili bolila ma, an bɛ jateminɛ kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ chauffeur ye baara min ye, a baara fanga ka bon. Hakilila baara don, farikolola baara don, ɲɛ fana ka baara don. Donc ɲɛ bɛ yeli kɛ k'a bila ka na hakili la, hakili fana b'a bila ka na farikolo la, farikolo de b'a fɔ an bɛ se ka taa, ni farikolo ye o laɲini mobili bɛ sɔrɔ ka taa. Donc mobili ni a ye sen digi accélérateur kan i b'a sɔrɔ mobili bɛ taa, hakili de b'a ye k'a fɔ nin fɛn masina in b'a ɲɛ fɛ n bɛ se ka frein minɛ. Donc ni fiɲɛ bɛ défaut b'o o hakili la dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ tɔ ka jɛ ye baara ye. Donc o cogoya la an bɛ fɛn dɔ fɔ ni a bɛ fɔ a ma ko distance de sécurité. I bɛ furancɛ min bila i ni ɲɛfɛ mobili cɛ n'i bɛ mobili boli la, o ye fɛnba ye mobili bolili la parce que o bɛ se ka kɛ sababu ye ka camanba bɔ kasara la. N'i bɛ boli hakɛ min na i kan ka furancɛ min bila i ni ɲɛfɛ mobili cɛ, donc o bɛ dépend i ka boli hakɛ la. Donc jate dɔw de bɛ yen nɔ n'i bɛ o la boli hakɛ la i kan ka furancɛ mètre hakɛ min bila i ni ɲɛfɛ mobili cɛ,
donc fo mobili chauffeur ko o bato a flana e minye an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko temps de réaction o temps de réaction ye tɛ dɔwɛrɛ o ye mobili bolila chauffeur ka kan ka a jate minɛ k'a ye mobili boli kɔnɔna na ni i nana bali fɛn na fɛn dɔ la i ɲɛ sisan ou bien fɛn dɔ ka bali ka sira tigɛ i ɲɛ ni hakili de ɲɛ b'a ye ni ɲɛ y'a ye hakili bɛ a di k'a fɔ a nin fɛn masina bɛ ɲɛ dɔrɔn n ka fɛrɛ minɛ donc i bɛ temps min kɛ wagati kunkurunin min kɛ ka i sen da fɛrɛn kan ka se ka fɛrɛ minɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ wagati kunkurunin bɛ tɛmɛ o kɔnɔna na parce que mobili bɛ ka taa mobili jɔlen tɛ a bɛ ka taa de donc a bɛ fɔ o wagati kunkurunin ma ɲɛ b'a yeli min kɛ hakili k'a di sen ma k'a fɔ fɛrɛ minɛ a bɛ fɔ o de ma ko temps de réaction o temps de réaction ni mɔgɔ min ka kɛnɛ a ɲɛ ma o man ka tɛmɛ seconde kelen dɔrɔn kan donc seconde kelen kɔnɔ e ka kan ka se ka i sen da fɛrɛn kan ka mobili ka se ka jɔ o b'a yira k'a fɔ n'o temps de réaction kɛra seconde kelen o seconde kelen kɔnɔna na mobili bɛ ka boli de donc mobili bɛ hakɛ min boli yanni fɛrɛn ka se ka minɛ o ye a dama distance dɔ ye n'i ye fɛrɛn fana minɛ yanni mobili ka jɔ a bɛ fɔ o ma ko distance de freinage donc pneu bɛ fofoli min kɛ yann'a ka jɔ o distance de freinage o fana ye furancɛ dɔ ye donc ni o bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan i ka kan ka furancɛ min bila i ni ɲɛfɛ mobili cɛ an b'a fɔ o de ma ko distance de sécurité donc o bɛ an ka kalanw kɔnɔna na n'an bɛ mobili boli kalan kɛ mɔgɔw kun an bɛ nin ɲɛf'i ɲɛna o tɛmɛnen kɔfɛ n y'a fɔ aw ye k'a fɔ mobili boli kɔnɔna na i b'a sɔrɔ siraw jɛngɛnen don fan bɛɛ goudron jɛngɛnen don n'an b'a fɔ min ma ko virage donc sira bɛ yɛlɛma cogoya bɛɛ la i b'a sɔrɔ tourner dɔw bɛ yen nɔ olu ka jugu ni dɔw ye donc i bɛ se virage dɔw ma dɔw ka jugu dɔw man jugu virage minnu ka jugu ni vitesse hakɛ dɔ nana a la bon a dɔw bɛ kɛ mobili bɛ se ka bin donc hali ni mobili ma se ka bin virage mana dama tɛmɛ cogo dɔ la n'i ko k'i bɛ mobili volant tourner ka taa fan dɔ in fɛ fɛn dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko force centrifuge donc o fɛngɛ in bɛ o réaction de bɛ mobili pousser parce que fiɲɛ min bɛ mobili i bɛ vitesse min na fiɲɛ de bɛ na donc ni fiɲɛ nana kɔnɔna fiɲɛ min bɛ mobili pousser ka taa kɔfɛ a kɛrɛ la a bɛ fɔ o de ma ko force centrifuge donc o bɛ se ka kɛ sababu ye ka mobili labin donc olu n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ o kalanw kɛ mɔgɔw kun pour que mobili bolilaw ka se k'olu dɔn donc n'an ko k'an bɛ mobili bolila ta ɲɛfɔ accident bɛ se ka na i n'a fɔ misalila vitesse fana a fɔra ko sira bɛɛ n'a boli hakɛ de don a vitesse de don donc sira minnu bɛ yen n'i man ka tɛmɛ vitesse hakɛ min kan i bɛ taa sɔrɔ sira wɛrɛ bɛ yen nɔ e man ka tɛmɛ i n'a fɔ autoroute par exemple i man ka tɛmɛ kilomɛtiri 130 kan autoroute kan donc o kilomɛtiri 130 kɔnɔna na e ka kan ka boli cogoya minnu na ni wagati cogoya ka ɲi ani ni wagati cogoya man ɲi o fana n'a vitesse b'a d'a ma donc n'i ka vitesse dama tɛmɛna k'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛ t'i la wagati min na sira minnu n'i man ka tɛmɛ kilomɛtiri 90 kan heure kɔnɔ ni e bolila ka se fo kilomɛtiri 180 kan yarɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kasara ni fɛn balila ka bɔ i ɲɛ a ka gɛlɛn i ka se ka jɔ i tuma na donc olu n'a ɲɔgɔnna caman e de b'a dɔn mobili bolila de b'olu bɛɛ jateminɛ ani fura dɔw bɛ yen n'i y'u ta i n'a fɔ sɔgɔsɔgɔ fura ninnu ni mura furaw a dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ mɔgɔ bila sunɔgɔ la n'i y'u ta hali ni sunɔgɔ t'i la a bɛ sunɔgɔ bila i la donc olu bɛ kɛ sababu ye k'i to mobili boli la i bɛ sunɔgɔ n'i sunɔgɔra kɔni k'i to mobili boli la bɛɛ b'a dɔn fɛn min b'o la donc o ye mobili bolila ka fanfɛla an bɛ se ka damadɔ fɔ a ye o la sinon n'an ko k'an b'a bɛɛ fɔ an tɛ tila o la donc o ye conducteur ka chauffeur ka côté a filanan an bɛ kuma mobili yɛrɛ kan donc accident filanan a sababu bɛ se ka bɔ bolifɛn yɛrɛ la bolifɛn ta bɛ sɔrɔ a la yɔrɔ jumɛn na donc bolifɛn organe technique yɔrɔ caman bɛ mobili la minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni kasara ye mobili la a fɔlɔfɔlɔ o ye mobili pneu mobili senw n'an b'a fɔ pneumatique donc pneu dɔrɔn de bɛ kɛ sababu ye ka mobili ni goudron se ɲɔgɔn ma donc c'est le seul contact entre le véhicule et la chaussée o pneu in o faut ka kɛ fɛn ɲɛnaman de ye a ka ɲa a ka normes respecter pneu in kan ka kɛ pneu ɲuman ye min bɛ se ka kɛ sababu ye mobili boli kɔnɔna na a kana ci donc il faut que pneu ka ɲa parce que ni pneu cira ka mobili to boli la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka mobili labin a bɛ se ka kɛ sababu ye ka chauffeur ka contrôle perdu donc mobili bɛ se ka bɔ ka bin
pinew bɔlen kɔfɛ a la accessoire fɛn caman wɛrɛ bɛ mobili la i n'a fɔ n'an b'a fɔ dɔw ma crémaillère biellette ani rotule olu ka ca mobili kɔnɔ nɛgɛ camanw de donnen no ɲɔgɔn kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kasara ye mobili la donc frein fana b'o la ni mobili frein man ɲi bɛɛ b'a dɔn min b'a la parce que mobili tɛ se ka jɔ a tuma la mobili bɛ se ka kɛ frein b'a la mais frein man di donc garniture bɛ ban plaquette bɛ usé a n'a ɲɔgɔnna caman raccord flexible bɛ se ka tigɛ k'i to boli la u bɛ sɔgɔ donc liquide bɛ bɔ n'i y'i sen da frein kan dɔrɔn mobili tɛ jɔ a bɛ taa donc olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kasara ye o n'a ɲɔgɔnna caman mobili la tasuma kunda fana mobili tasuma minnu bɛ yen n'an b'a fɔ o ma feu de couragement ni feu de route donc projecteur kan ka régler ka dan hakɛ min na n'i ye feu de couragement k'a la feu de couragement ka yeli man ka tɛmɛ mètre 30 kan dibi la donc feu de route fana o man ka tɛmɛ mètre 100 kan dibi la mais ni o distance ninnu ma bato i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a bila feu de route la a bɛ jɔ i ni min bɛ ɲɔgɔn kunbɛn a bɛ jɔ o ɲɛ kan donc olu bɛɛ ye réglage de ye minnu kan ka kɛ mobili la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kasara bali maintenant n'i ye feu tasuma fɛnw jate minɛ indicateur de direction n'an b'a fɔ minnu ma clignotant n'i bɛ fɛ ka fara fan min fɛ i bɛ o côté k'a la n'i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ la i b'o o côté k'a la donc mobili bɛ se ka mobili wɛrɛ bolila bɛ se ka e ka intention dɔ k'a dɔn k'a fɔ i bɛ fɛ ka fara i ɲuman fɛ ou bien i bɛ fɛ ka fara i kinin fɛ ou bien i jɔra n'i ye frein minɛ feu de stop ka minɛ n'olu tɛ mobili la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni accident ye donc o n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ se ka kɛ mobili ka kasara fanfɛla ye donc o ye bolifɛn fanfɛla ye maintenant a sabanan n'an b'a fɔ o ma ko environnement facteur environnemental n'o ye sira ye sira bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kasara ye sira bɛ na ni kasara ye cogoya jumɛn na par exemple i bɛ taa sɔrɔ pont dɔ bɛ se ka kari sisan ou bien i bɛna se ka jigin ka na se bɔgɔ yɔrɔ sugu dɔw ma sira min yɔrɔ man ɲi mobili bɛ se ka jɛngɛ a bɛ bin donc pont dɔw bɛ se ka kari ou bien san bɛ se ka na yɔrɔ dɔw la ji damatɛmɛ kojugu e b'a jateminɛ k'a fɔ fan min ye sira ye i bɛ taa sɔrɔ o tɛ sira ye i bɛ se ka na ni kasara lase i yɛrɛ ma donc bolifɛn ka yɔrɔ ani bolifɛn bolila ni sira ni fɛn saba de bɛ kɛ sababu ye ka na ni accident ye bon n'i yɛrɛ ye jateminɛ kɛ nin saba fɛn fɛn filɛ nin ye ni n y'a ɲɛfɔ i bɛ taa sɔrɔ nin bɛɛ bɛ tila ka ɲɔgɔn kuncɛ ka na mobili bolila de kan n'o ye conducteur ye donc chauffeur de b'a dɔn k'a fɔ n ka mobili pinɛ man ɲi ale de b'a dɔn frein tɛ n ka mobili la ale de b'a dɔn n ka phare tɛ mɛnɛ clignotant man ɲi donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ bɛ tila ka kuncɛ ka ɲɛsin chauffeur de ma donc o conducteur il faut k'o former de o ka kalan a k'a dɔn k'a fɔ mobili kan ka boli ni sariya minnu ye a man ka boli ni minnu ye n'a y'o dɔn a ka ca ala fɛ kasara caman bɛ se ka bɔ a la tasuma fagalan n'an b'a fɔ min ma inspecteur o kan ka kɛ mobili kɔnɔ en cas ni tasuma ko yera la i bɛ se ka inspecteur kɛ ka tasuma in faga après i bɛ taa sɔrɔ équipement wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ gilets ni boîte à pharmacie ninnu olu kan ka kɛ mobili kɔnɔ ni joginni yera kow la i ka kan k'olu jateminɛ i ka accessoire dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ ampoule secours n'i ka phare dɔ tigɛra o ampoule secours dɔw kan ka kɛ mobili kɔnɔ ampoule kan ka k'i kun pour que i bɛ se k'i yɛrɛ dépanner kungo kɔnɔ cogo min na mobili kan ka kɛ kiriki mobili kan ka boli pneu secours kan ka y'a la kiriki kan ka y'a la parce que n'i ka pneu nana sɔgɔ ou bien dégonfleur b'i bolo i kan k'i ka pneu i ka fiɲɛ k'a la pour que o ka se k'a ɲa kungo kɔnɔna na donc o n'a ɲɔgɔnna caman e de kan k'a dɔn k'a fɔ yanni i ka sira ta n kan ka nin ko ninnu sariyaw bɛɛ bato il faut que mɔgɔw k'u hakili to o la u ka se k'u ka vitesse respecter k'u ka distance de sécurité respecter u ka distance u ka temps de réaction u ka o jate minɛ k'a dɔn k'a fɔ mobili boli hakilina caman bɛ yen nɔ olu kan ka matarafa mobili bolila la yanni i ka se ka don mobili kɔnɔ. Monsieur Ba, nin jaabi ninnu an ye faamuyali caman sɔrɔ a la fɛn minnu bɛ na ni accident ye donc i ye fɛn caman fɔ an ye caman faamu hali bi o ɲininkali kelen ninnu kɔnɔna la mun bɛ se k'a to an bɛ se ka accident bali donc an bɛ fɛ i ka dɔ fɔ an ye o fana la. I ka ɲininkali in fana nin ka fisa kosɛbɛ ɲininkali ɲuman ye nin ye parce que n'i ko accident bɛ se ka na cogoya minnu na n'i y'o fɔ an y'o de fɔ accident sababu saba min bɛ se ka na ni accident ye parce que a tɛ se ka bɔ sababu saba in kɔnɔ mobili bolila ani mobili ani sira donc ni saba de ye bolifɛn yɛrɛ tagalan ye maintenant ni accident n'i ye a sababu fɔ kun min fana bɛ se ka bali f'i ka o ɲɛfɔ maintenant kun min bɛ accident bali o tɛ dɔwɛrɛ ye o
o ye sariya minnu fɔra nin ye tantɔ olu batoli de bɛ se k'a bali a fɔlɔ ye min yɛrɛ ye fɔlɔ o ye code de la route ye minnu fɔ donc code de la route ye fɛn fɛn fɔ mobili boli kɔnɔna na i ka olu sariyaw bato panneau bɛ min yira kana panneau ka kumakan sɔsɔ n'an b'a fɔ minnu ma signalisation horizontale donc sira tamasiyɛn minnu bɛ sira la duguma n'u dalen don olu ma dabɔ cɛɲa kama a bɛɛ dabɔra a bɛɛ bɛ kuma de donc n'i ye o signalisation horizontale ninnu bato o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bali signalisation verticale n'an b'a fɔ o ma ko panneau i ka kan k'olu fana bɛɛ bato parce que panneau ye feu de stop b'o la panneau de stop bɛ yen ralentisseur bɛ yen nɔ panneau de danger bɛ yen nɔ panneau d'indication bɛ yen panneau d'obligation bɛ yen panneau d'interdiction bɛ yen a ka ca donc i ka i gɛlɛya i k'olu fana bato olu ye min fɔ i k'o kɛ limitation de vitesse i n'a fɔ vitesse kan ka kɛ i ka man ka tɛmɛ vitesse hakɛ min kan sira masina min kan i k'o fana jateminɛ k'o bato donc n'i y'o bɛɛ dɔn i gɛlɛya i ka bolifɛn min n'i b'o fana boli bolifɛn in ka se ka kɛ bolifɛn ɲuman ye ɲumanya tɛ dɔwɛrɛ ye a frein bɛɛ ka ɲa a pneus ka ɲa équipement mécanique fɛn fɛn b'a la i n'a fɔ rotule ni cardanw ni crémaillère ani biellette minnu b'a la donc tout ce qui est organe mécaniquement mobili ka se ka matarafa a ka ɲa olu ka ɲa mobili bolifɛn tɛ k'a fɔ k'a bɛ boli dɔrɔn k'i bɛ a to f'a ka tiɲɛ ka jɔ de i bɛ sɔrɔ k'a dilan bolifɛn ka kan ka kɔlɔsi de ka to ka entretien su n'i ka kan ka min kɛ i b'o kɛ donc n'i ye futu ye yɔrɔ min na tulu bɛ bɔn yɔrɔ min na ou bien ji bɛ perdu yɔrɔ min na i b'i gɛlɛya i bɛ se a dilanbagaw ma olu k'o labɛn donc n tɛ se ka kuma in ban n'i ma dɔ fɔ an ka mécaniciens fana fanfɛla la parce que minnu bɛ bolifɛnw dilan an y'a ye a kɔlɔsi k'a fɔ mécaniciens caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ ni mobilitigiw taara u ka mobili d'u ma k'u dilan i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ mobili défaut fɔ dɔrɔn u bɛ paranti de wele donc n'u ye apprenti wele dɔrɔn o de bɛ mobili dilan o de bɛ tila ka mobili minɛnw sere a dɔw yɛrɛ bɛ u bɛ ɲina k'i ka pinɛ sere donc n'u y'i ka pinɛ bɔ urun bɔ dɔrɔn u bɛ ɲina ka bouchon de roue sere i b'a ye caman bɛ yen nɔ u ka bouchon de roue u bɛ to boli de la a bɛ desere fo bulon bɛɛ bɛ bɔ ka bin mobili pinɛ bɛ bɔ ka to boli la donc o bɛ se ka kɛ sababu ye an ye kasara caman ye minnu kɛra sababu ye k'o kɛ i ka mobili yɛrɛ contrôle senfɛ k'i bɛ taa yira mécanicien na a k'a lajɛ dɔrɔn n bɛ fɛ ka voyager i bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa n'a ye mécanicien bɛ i ka mobili pinɛ bɔ ka senw bɔ k'a lajɛ k'a bɛ plaquette ou garniture falen a tilalen kɔfɛ a bɛ pinɛ urun don a bɛ ɲina ka urun sere e bɛ to boli la i bɛ kilomɛtiri 5 10 kɛ dɔrɔn i ka mobili pinɛ bɛ bɔ ka to boli la mobili ninnu pinɛ mana to urun mana to ka bɔ ka to boli la dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn min b'a la a bɛ sira bila donc o n'a ɲɔgɔnna caman dɔw bɛ yen u bɛ taa k'u bɛ t'u ka parallélisme régler i bɛ taa sɔrɔ parallélisme régleli senfɛ u bɛ ɲina ka biellette sere donc mobili bɛ to boli la biellette crémaillère kelen côté kelen bɛ bɔ dɔrɔn a bɛ sira bila donc an ye kasara caman ye o la mɔgɔ caman ni tora o la mais a bɛ kɛ yan'a ka kɛ accident ninnu mana kɛ généralement ni accostaw kɛra a bɛ fɔ ko chauffeur tun bɛ vitesse de la ou bien nin yɔrɔ de b'a la alors que i bɛ taa sɔrɔ mobili fɛn dɔ bɔra ka to boli la ou bien pinɛ cira wala nin yɔrɔ n'a ɲɔgɔnnaw de don mais i tɛ se k'a dɔn ni min bɛ ka mobili boli accident in nana cogoya min na ni o ma se k'a ɲɛf'i ɲɛna a tɛ se k'a dɔn i bɛ taa sɔrɔ a caman bɛ yen nɔ min yɛrɛ tun bɛ ka mobili boli o sara donc o bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman don an ka accidentw na donc ni olu bɛɛ jate minɛna ka se ka dɔ bɔ vitesse la minnu mobili bolilaw ka former ka ɲa u ka code de la route respecter k'a bato ka se mécaniciens k'u ka baara kɛ a cogoya la concessionnaire minnu bɛ mobiliw dilan mobili entretien mobilitigi ka se k'a ka entretien su régulièrement a ka ca ala fɛ accident bɛ bali